من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة في الدين. وعليكم السلام وبركاته. سمرة. جلتي. نعم. بأن ألفو. كعلى بركة. وسبع. كعلى ولي مالو. بني على سنة. نعم. نظر كلو كلم مغا أني سبا. سأكلو تاني كلنا. سمرة. سأبا فلاني مغاني سبا. والله. أمبي بنما مراكونو. أمبي دوغلا مي غانا بامانا. لا أكبر. ودو. بيولاينا. نعم. الله يأوغر سجى واجلي كلا باترولي لا. سارة. الله يأوغر سجى واجلي كلا مسكلا. نعم. سميتي بي سنيكوب ماتالا. والله. شوينا. أبنا واجلي دلا. أبل ما كان نادين ناكا غربوكي. نعم. نوي علي بدر سانغري. سمرة. أنصار ديني واجلي كلا بماكو كومني سيسلا. والله. كابوبا نقول دويلا مرلا. نعم. نقول بوكو كومنينا. والله. دوغلا من دوغو يجدا لاستراكو. بي. نعم. أنا قوتك كقولو يلكاسي أو فير. والله. أمبل ما كان نانتيركي. نعم. أنا أنجي نونجي. نوي أو يلا دينغ نادوكي. نوي إسا تراوري. لا أكبر. غرسكنيني أسي بواكي. والله. كوت ديفوار. أي كانوا على نيرا كما. والله. كاينيني فا أو على كما. نغنا نسي جوا فصولا على كما. سمرة. أنفنا يا بالمو ويلي. نعم. أنغا أنفرو بريزاون. أنا أنكرو نامبل ممنوبيا. والله. أجرو بي. أوكما أمو وتاما دي سرافة. لا أكبر. كانوا تاما. والله. منو دارام مدلو. نعم. أمي فلو كفو. gongo minun dara awla nyaani na ala fe ala ka do ambeli janame che آمين. ala ye here ka yede والله. anga demise ko no ambol la bala no fe نعم. ka boli bar no fe ka boli ngoni no fe ka boli je foli no fe ala mo so ka anfa fiu wajuli kala che ti angala ka boli o no fe o ala ka here de والله. ni ala mo be jona نعم. ibi tubi de tubi ko ka bo jugumana kana nyumana والله. boni na nyumana i cheni o cheni ge bo be nogla سمرة. o be nogla ni mi o de ka bar bla ka muto ta ka isane ka ko sira ko ko boli ka ta ngbe yibe pusher ni gongo be la والله. ala ka here kana o آمين. o ko angra mo na moray نعم. ami fuli ni shi gana dugutigi ma ka fuli ni shi gana almami ma ka fuli ni shi gana anfaro prezama والله. gana bamana ka fuli ni shi anga musokundigi ma ani jenesi والله. o ko fa amanga migro tigu fo سمرة. ani kene labembo والله. ka nyina ala fesse be ala mi ala ka here kambe آمين. ala kira sallallahu alaihi wasallam سليم. anana ni dini mi atwa islamia o ni ala yishuno irana o islamia ko tama ko nyefo kieka نعم. abdu lame والله. me fa ka fo ay folo سمرة. jaga mine karamo masafia أي. wa dilli kala re manafia والله. wa muri mana minga bara e muso ni chawdo balle ka dinyoma أي. mɔgɔni nana min mi ala ka kuranɛ ɲɛ dɔn min mi ala ka kuranɛ ɲɛfɔ a 100% jigi dalen ala yɛrɛ kan والله. wakati alalahi والله. jigiw bɛɛ bi laban ala de bolo o kuma su in na a bɛna kuma mɛn a kulo la a fɔ mana ka min mɛn والله. a سمرة. bɛna kuma mɛn a kulo la نعم. kuma dɔw la a yɛrɛ t'a dɔn min bɛ se ka fɔ a ka dugu la yan nka a k'a dɔn fɔlɔ ni dafɛ ma kuma banamaka أي. ni dafɛ ma kuma bamanaka gana سمرة. o kɔrɔ ye jumɛn ye wajuli mana kɛ n'an seri jogo ma k'a bɛ sɔrɔ dirisa ye nin fɔ karamɔgɔ ye a yɛrɛ bi a bɛna ma kuma dɛ والله. k'a bɛ sɔrɔ adama ye nin fɔ o don ni adama ye ɲɔgɔn ye ne bɛ mɔgɔw de dɔn parce que kuranɛ ye mɔgɔw dɔn ala bɛ mɔgɔw dɔn ala ye mɔgɔw jogo fɔ u ka kɛta dɔ kuranɛ kɔnɔ سمرة. ni mɔgɔ min y'o dɔn n'i sigira dɔrɔn i bɛ kuma mɔgɔw ka so kɔnɔ de kan سمرة. دكتور. mais a tɛ komi e kelen ni quoi an mɔgɔ t'i la an t'i dɔn والله.
mais on mɔgɔ bɛ de ka silamɛya tiɲɛ fɔ 100%. N'o bɛnna mɔgɔ ma on est prêt a k'o fɔ. nin kelen ka yan an b'an kalafa fo k'a barika da n'o ye a Seyidi Sharifu Usmani Madani Haidara n ka mɛn ba Madani den ni Basita den ma datugulenw dayɛlɛbaa ko don nin ye tiɲɛ ye fitiriwale ye kafiri ka wajulu bila valeur la a Seyidi Sharifu Usmani Madani Haidara ka karamɔgɔya bila valeur la ka bamananya bila valeur la a Seyidi Sharifu Usmani Madani Haidara anw y'a ye mɔgɔ b'i karamɔgɔ bonya k'a bila ka taa hiji la mais karamɔgɔ ka kalanden bila ka taa hiji la cɛkɔrɔba kelen bɛ a Seyidi Sharifu Usmani Madani Haidara a bɛ taama min na Lamɛdi jamana kɔnɔ Ala k'a ɲuman segi an ma Ala an ye cɛkɔrɔba in kalifa i la a n'a ka denbaya sanu a n'a ka délégation sanu Ala ye k'u lakana i ka sɛbɛnni ɲuman ye an ma yan Ala o kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ dugu in ye an nana gɛlɛya minnu sɔrɔ aw ka mara kɔnɔ yan n'o ye Banama mara ye Ala k'u wuli tɔɔrɔya minnu bɛ aw kan ye Ala k'u wuli kasatan Ghana Bamana gɛlɛya minnu bɛ Ala k'u wuli wa ni Ala sɔnna o bɛ wuli koyi parce que Ala ye cɛ d'an ma bi Moriw ka dalilujugu cɛ Mori don ayi ni ko i tɛ ka ye sufɛ ni dugu jɛra i b'i ye wulada in na wajulikɛla masakɛ de ko ko ale ye masa ye u bɛ jɔ su in na faden kɛnɛ kan an b'a ɲini bɛɛ fɛ a ka bɔ su in na ni maa maa tora i ka so maa tɛ to so yɛrɛ ala ni k'i bɛ to so i tɛ se ka to so mais n'i bɔra i tɛ se ka sunɔgɔ o i bɛ na de an kɛ anw nana dɛ y'an na de ye bi baarajugukɛla ye kafiri ye mɔgɔ faga ye kafiri ye mɔgɔ fagala bɛɛ dansagola ni cɛnikɛla ninnu si tɛ silamɛ ye o tɔ wɔrɔwɔrɔli bɛ kɛ su in na k'a ɲini Ala fɛ Ala ka dugu in barika dugu in denw Ala ka bɛɛ sabati dugu in musow Ala k'u kɛ laadiriw ye dugu in cɛw Ala k'u tile dugu in denw Ala k'u kɛ dugaden ye tungarankew Ala ka tunga jaw la an balimakɛ min kɛra sababu ye n'an sera Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye Ala k'an n'a kisi Ala k'an n'a tanga Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana minna dunika rahmatan innaka antal wahhab Allahumma ajzana sheikhuna al-wali sayyidul muqtar khairu ma huwa ahlu Allahumma abdi ala ruha gawsu sakalla ili sayyidi Sharifu Usmani Madani Haidara وعلى شيخنا الشيخ وشاكنا أولهم يا ربي لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين